صارما وصل الغواني وتزل ذكر الأغاني وارمي كلمة لساني وصل مقتومة ناني. على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله إمام الخاتمين وإمام المرسلين صلى الله عليه وسلم. صلوات الله إلى المبعوث ورحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. لك الله موجه. آمين. لك الشمس سبتي. آمين. لك كل يوم داما. آمين. لك كما تعمدي. آمين. لك أنساني لكم. آمين. لك راندزة. آمين. لك نانبلا. آمين. لك دوني جيتي. آمين. لك دوني جيتي. آمين. نبيان جو ولا تدسة. آمين. نبيان جو ولا تدسة. آمين. لك أمري سما. آمين. لك أمري جا. آمين. لك دوبة سما. آمين. لك دوبة سما. آمين. لك دوبة. آمين. لك نبوجا سما. صلى الله عليه وسلم. Abu Jabi. Ye Jumaye. Jumla daina ni ala sona. Nga wasifa ko fe ambe femi ke odi alqur'ana. Sikapenda. Ala sona. Ambe kata yoro mina sisa. Inyana kwani shungalo ka jablea. Amajaboni. Kalo duru. Wallahi. Ni yo soro ere. Kalo duru. Majabana. Hazira maululu demoni. Maululu binti masisa. Kalo fulani nje ilo temena araja huma kuna bina. Ilo temena araja hu. Araja hu binti temena Shaban Ramadan. Ramadan. Oh. Nino. Ngono nonga tele kutu. Donga minye sigili ke. Toka dafe kala hakili kaji alqur'ana la. Angana jina ko. Allah sona. Wajuli ko ningali katoka alaka alqur'ana ere kalanga ko meni ere ko baraji bo. Baraji bala. Mema kala baraji bo. Na? Mema la me baraji bo la. Allah sona ni wazifa bana. Ni hadra ole. Allah sona. O kofe anga inondo bi no ya ka flage. Ko abu so bana. Usaba. Ko ka to ba kai. Katala. Ami to kai. Ami to kai. Saya koni kul menare hafa. Bo andale mo maina. Ko fe jora bida. Wallahi sikapenda. Wale bida ndo. Nere mwela ka hoto la kuna shini. Aka mzari che pado bi. Bare amzari islamo ka toni. Odo. Ni islame ni islamo ye je kulumina. Ni fana mo kan. Wena ni hashibu ya ni. Sikapenda. Ni shekwe. Ba amzari nyema. Ai fe nyama. Adola nga shekwe ya mo nyama. Bare ngata ma ka folo aidra dia. Ya mzari ko fo yo ne ba fi mo di flafo. Anti flafo. Sikapenda. Ni ko anga flafo na ma baga flafo ala kama ami baga flafo wala mando kam. Sikapenda. Donc ma tanju kabla kambe ejuya. Kamzari che ba do be juila. Juila be ba do no ba fo ko mansu. Mansuja. Wallahi. Sambi sabani ko abi aidra ko. Ila amsari ajuruti ya la ubure. Au kublu. Sikapenda. Yaro le shego le mitae. Sans frontière de ni ditara amsari jamakulu bina shego bina bada bina alfa bina ufu bina bede bina lete 20 Wallahi. nga afu ye ukublu mazuru ga saye abonyana ahakile ma Yana. anyana ma belebele ba amsari la ba hakile ji bina wa kuna nyani Wallahi tunanyane. donc aba fo jina amsari ye ala ka kula Amin. ani ni ya soro an wani ya me saya ran me shugo wala mi mauna tigi ce ama na dula bare galaba ba to ni na ka do fanya na Sikatala. to anga ko do be kata musu ni flage mo musu
ni silamɛ fure bɛɛ ala ka yafaw bɛɛ ma y'an bɔ kiti min na ala ka ɲaanu ye ne ni aw an sigira ka an sigilen tɛ yan kana da saya la kana da la kiri sa mais da la ka fɔ de tiɲɛ yɛrɛ la e kun tɛ e kun bɛ yan wa ne yɛrɛ b'a dɔn ne kun tɛ yan wa man ka kuma dɔn wa man ka denmisɛnninya min kɛra bamananya la fo ka da dɔn ma o kuma ni m'o dɔn kɔni da la don dɔ kɔni na diɲɛ bi tigɛ i la diɲɛ bi tigɛ i la tɔ bi to farikolo ye o ladonbaw b'o ladon ka lasago ɲuman kan o de ka ɲi ni diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi fɔlɔ min kun bɛ fɔ su la a fɔ ni jama sɔrɔla o ye alijinɛ taamasere o kun ye kira tile kun o ye kira ka sayibaw tile kun sallallahu alaihi wa sallam mais bi mɔgɔ min y'a si bɛɛ kɛ ka diɲɛ tɔnɔ k'a si bɛɛ kɛ ka mɔgɔw dɔgɔya k'a si bɛɛ kɛ ka mɔgɔw danbe lakari ni relation b'a la fɛn b'a kɔrɔkɛw na faw kun ka ban n'o sara ka ban olu ye silamɛ furu ye giro de kan manda kɛlen k'a si ban misiri kɔnɔ ni alimami hakilima cɛ i tɛ jama si y'a kaburu da la mɔgɔ b'a fɔra ko jama ko ye saya ye jama ko tɛ jama ko ye saya ye min ye dɔrɔn n'i ye wale min waleya diɲɛ na i b'o de sɔrɔ komi dugubakɛla bɔra k'a fɔ u ye ko so fila dɔ de ye kabi man na ya bi ko jena bi ke na ye ne bi jane be kono kire bi alijina kono e bi na je kono ya ana barake waso e flere ya fana jane be ta ibi je de ni ani na Allah harabo alijina ta ibi ala de ni je ko wallahi ni yo ke ki to je ro ya wa e be alijina so ni e je ni ki to je ro o pa e ma ala do ni sara ka ba e ga ka alijina ti ma ba jandol na ami duwaw kɛ bɛɛ ala ka juma wɛrɛ jira an ka mawuludu min n'an bɛ to k'a kɛ waatiw bɛɛ mawuludu ye an y'a bila ɲɛfɛ bari an y'a bila ɲɛfɛ salon da an y'a kɛ biɲɔndo samedi sini da an y'a kɛ salon da kɛ biɲɔndo a kɛra mawuludu degun ye o kɛra ka bɛn ni mawuludu degun ye de ye mais munna an b'a kɛ ka bɛn n'o ye an bɛ yɔrɔnin min na sisan an bɛ samiyɛji la sanji bɛ awa semaine kelen bɔ a tɛ ka na mais anw ka jamana kɔnɔ Segu jamana la ka Baninkɔ jamanaw la yɔrɔ dɔw b'a la n'i donna a la sa i bɛ cugu hali moto tɛ se k'a yɛrɛ bɔ anw ka lew kɔnɔ sisan anw ka yɔrɔ ye yɔrɔ cugudaw de ye bon denmisɛn minnu bɛ yen depuis tilema fɛ kabini u bɛ yen u y'a mɛn k'a fɔ anw ka maa de ye nin ye Seko Amadu minnu yɛrɛ kun tɛ diinɛ dɔn an donna dugu dɔw la an ye maa 100 tuubi tile kelen dugu dɔw la maa 70 an y'o bɛɛ de don ala ka diinɛ la i tila k'u ɲininka aw ye wuruden minɛ waa walima aw nana de ka tuubi a ko anw yɛrɛ kun t'a la ne b'a fɔ k'aw ko maa tun bɛ Mali kɔnɔ u b'a fɔ walahi anw kun t'a la an kun t'a la ne b'a fɔ yala e min ni kunnabiri bɛ kunna ka kɔrɔ don e kun bɛ dɔ kɛ a ko kanu kun bɛ kɛ na mais kun bɛ taa ɲɔgɔn ten k'a fɔ ni ye nɛgɛw ni ɲɛw ni nsew ko n bɛ to ka taa ɲɔgɔn bolo la a ko maaw ka ye min mɔ n ka m'o mɔ n m'o kelen fɔ o ka ye min mɔ n ka m'o fana mɔ. Denmisɛn minnu donna diinɛ la olu musow donna a la a dɔw n'u baw de donna ɲɔgɔn fɛ n'an ko an b'an ka mawuludu kɛ salon u y'an jalaki ko foyi ma fili ɲinan ne fana y'a jigi n ye dayidu d'u ma mawuludu n'a bi kɛ a tɛ dogo nka samiyɛ bɛ yɔrɔ min na déplacé ye baara ye dɛ n'u dun ko bɛ déplacé jamakulu ko dan maa b'a ɲini ala fɛ olu de bɛna fara an kan k'an dɛmɛ diinɛ la n'i ye diinɛ don yɔrɔ bɛɛ ni siniw bɛ yen ni m'u don i ye dɔ kɛ nka a tɔ bɛ yen dɛ lahara maa b'i ɲininka sini la dɔnnibaa caman bɛ taa minɛ a segin bɛ Bamakɔ yan a ka maaw bɛ burusi kɔnɔ
nga ka ma kelende ka hinɛ sela o ala ko dira Allah ala bi tu jɔ I yɛrɛ bi sini la a fɔ I sini tɛ nunya I ye kule da diɲɛ da la mais I sini tɛmɛ n'u kan ma hinɛ k'u ye k'u bila ala ka sira kan o n'o juru donni ko ne ma da ni bisu la o de kama sunkalo min tɛmɛna anw y'a kanu an ka dugu ka tila an ka dugu la ka taa sunkalo tile fɔlɔ don an ka dugu la ka dugu maa jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sun tigɛ ka sukaro kilo 1000 sukaro kilo 1000 ala kama sukaro kilo 1000 k'o min kurumusi 300 ka tila k'o du kunna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min dara kan n'a y'o kɛ an ye nin sabalen kɛ nin ɲɛ ye min ye k'o bɔ dibi la k'o di maa kelen kelen ma hali n'o da ma fɔ kɛnɛ kan an b'o to kundo la an y'o den k'u ye bɛɛ kun ye jumɛn ye lahara an kana taa minɛ sini don ni sini ye kɔgɔ kɛ a ka na la n'i ka dɔrɔmɛ kelen ye i ye ala sa dɛ a kana k'i ɲɛna ko ka taa tɔli de sini bɛɛ ka so kan k'o ye ɲumanya o tɛ ko ye ayi a lajɛ dɔrɔn don kelen tɛmɛ a ka ko dɔrɔn I bɛ ɲininka lahara de ko nin cɛ in a ye ala bato baraji b'a ye baraji min kun b'a ye i y'a sɔrɔ ala kuta dɔw nana ka baraji filɛ ka bɔ yen ale ala yɛrɛ de tun ye ledu ka f'a ka don alijinɛ kɔnɔ a y'a wele ka na dɛ yala cɛw I ma deli ka tugu hali karamɔgɔ ɲuman dɔ kɔ wa tiɲɛna ne tun sɛri fa b'o la ne tun ma tugu o kɔ dɛ ayiwa baasi tɛ nin si la a y'a siniw wele ka jɔ siniw la yala I ma deli ka tile kelen dɛmɛ sini dɔ kan wa sini dɔ bɛ n'a fɔ a ko don dɔ a ye n sɔrɔ farimasi la ala b'i diɲɛ da dɔ ka kuma baasi tɛ ti baara kɛ bilen sini bɛ nin jɔ yɔrɔ bɛɛ a ye ne sɔrɔ farimasi la walima dɔgɔtɔrɔso la walima a ye ɲuman sɔrɔ yɔrɔ dɔ sotarama sara ti ne kun walima a ye n ka den banalen sɔrɔ n ka so a donna ka so a bɔra ka na a ye dɔrɔmɛ 1000 muru ka n'o di yan ko n ka taa fura san den ye ala b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ a ye jɔ in n'o jinɛ kɔnɔ k'a sabu kɛ Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawuludu min bɛna kɛ aw ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a la bari ne m'a ye gafe kɔnɔ n y'a ye gafe kɔnɔ ne tɛ o mɔ dɛ ayi ne yɛrɛ de b'a kɛ ala ko lamaga ala ko kana tunu an bolo k'a kɛ dɔrɔn an ka taa seli ka seli kɛ ten seli ye ala ko yɛrɛ jɔbeleba ye mais ka seli kɛ ten bi mɔgɔ kulo kɔnɔna lɔgɔ b'o rɔ ni seli kɛra n'o tɛmɛna sani seli wɛrɛ cɛ n b'a f'i ɲɛna juruba de bɛ bi kɛ ka kulo kɔnɔnaw fa daki fɛn min bɛ bi n'a bɛ kulo nɔgɔw bɔ o de ye an ka ala ko suma ni kuloden ji min an b'o kɛ ala nɔfɛ tuma ni bida kɔni ma yaala komi ye haramu tɛmɛnen ye f'a kɛra bida ye ni bida ɲuman don i komi mikoro min farala misiriw kan kira tile la o tun de ye kabinbaara minnu farala misiriw kan kira tile la o tun de ye muradu minnu bɛ misiri la o farala misiri ko kan kira tile la o tun de ye seli wele ba ye o min filɛ nin ye a n'a tɔw salatu ni kadiri na naw olu minnu farala a kan n'o tun ma kɛ kira tile la ayiwa katikatiw ladumɛ fɛri kuraw ani fɛritiw n'olu kun tɛ kira tile la ni silamɛya y'o bɛɛ dama an hakili la kɔni n'an ye ala kira bangeli fana k'a la an hakili la o bɛ sɔn ka kɛ bida وأنت هذا المسلم أنت كاي سيباو المامي بناني ما بلكي يعرفو وحال الإسلام اليوم كي كنا دويا إني ولا كي كنا نني حنته وسبيه كي كنا دويا أنا كروفو ودي أوكي بيجاني بقولو ودي أشرب وقرفني ونني
ni baw ta ale bɛ silamɛ dɔw bolo bi n'o kɔni ma kɛ bidaa jugu ye olu mana ka kɛ bidaa ye fɔli min filɛ an bolo kira tile la ni kun de fɔli filɛ nin ye a fankelen ye kuranɛ i b'a fankelen dɔ yɛlɛma baasi wɛrɛ b'a la o ye kɔrɔdɔ ye baasi wɛrɛ b'a la n'i donn'o kɔnɔ i tɛ muso si sɔrɔ a kɔnɔ fini bɛ min farikolo la o bɛ bolo kɔnɔ ka yaala alimami bi seli n'o ye a b'a dufa kɔnɔ n'o ma kɛ bidaa ye Mamadu Bangeli o bɛ kɛ bidaa ye. Mɔgɔw ta yɔrɔ ka ca an bɛ mɔgɔw labila an bɛ mɔgɔw labila hakilimaw de tigɛ ka kuma ko in ni hakilimaw kumana mankan bi dogo ko in na a tɛ se kuleba ye nɔ gafe in to yen mawuludu ne ti kana a jigi a ɲini kuranɛ kɔnɔ ne ka n'o mɔ fɛn caman min bɛ yen n'a bɛ ka k'a baara a bɛ kuranɛ kɔnɔ n'a sera fɛn minnu ma n'a ka ca a bɛ kuranɛ kɔnɔ a t'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ o tuma na fɛn caman bɛ kuranɛ kɔnɔ mɛ fɛn caman bɛ o t'a kɔnɔ mɛ o baara la diinɛ kɔnɔ o kɛra wale ɲuman ye est-ce que a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko n'i bɛ maa sɔn wari la k'a sɔnni dan kɛ ni hakɛ kana tɛmɛ 1000 kan fiyewu o b'a kɔnɔ mɛ hali bi ala mana ne sɔn sisan ka di ye ka 1,000,000 ta di maa kelen ma wa kuranɛ y'o fɔ ne ye kuranɛ ko n t'a di ala ma mɛ ala ka 1,000,000 ta di wa kuranɛ ko n t'a di mɛ a ko n ka fɛn ti di maa ma alisilamɛw an bɛ diinɛ baara diinɛ in de baara ala kira bangeli ye nisɔndiyakoba ye ala kira bangeli ye koyi i ka kurukanfuga o ma se ka tunu i jija i ko i bɛ diinɛ min na fana kana tunu i bɛnbakɛ minnu bangera o tariku ma bɔ i kɔnɔ i ka kira bangeli o tariku ma ka bɔ i kɔnɔ i yɛrɛ ka du i fa i ba olu ka tariku ma bɔ i kɔnɔ u bɛ ka wolosɛbɛn mara min bolo i jija i k'i janto i ka université i sera k'o fɛn ti i kiyɛ kira min kɛra sababu ye n'a b'i don alijinɛ kɔnɔ o ka bangeli o kana bɔ i kɔnɔ n'o waati sera hinɛ kɛ dɔ la magalabada kɛ dɔ la hali ni diɲɛ jɛra k'a bolo fara hɛrɛ kan k'o d'i ma o tɛ haramu ye ne yɛrɛ bɛ se k'a di dɔ ma a bɛɛ lajɛlen d'o ma ko kira bangera. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ne b'a la ne bɛ mawuludu in na bi san 30 bɔ ne dɛmɛbaa man ca dɛ ni sɛbɛn kuma in kan ne dɛmɛbaa man ca dɛ ni jɔn da fo faransi muso don a cɛ bɔra n fɛ n'o ye sisi ye a nana fo ala kama o ye sakɔ ni sakɔ fo ka muso fo olu de ye amisaru ye sisan a ye bariko min bɛ don fani la faransi a ye bariko 10 ani kɔ don sisan k'a bila kana ji fandaw rɔ sisan bi ne mawulu bi sen fɛ a delila ka bariko don fini la ka na di ne ma ne ka denbaya denmisɛn maa 40 maa 1 t'a la ne ma combien temps sɔrɔ ko mun kan ka kɔ ala kira kalo kama ko mun kan ka kɔ sirifu kalo kama yala nin ye haramu ye wa nka kuranɛ m'a fɔ ko a ka bariko hakɛ don k'a di ma nka a bɛ taga o tuma na n ka foli b'u ye jɔnmu n'a delila ka ne ka mawuludu misi faga ne sigilen filɛ n ka nin na ala la mawuludu la miji tɛ maa kan fo ala miji bɛ ala kan ni mɔgɔ min y'a kɛ dɔrɔn o de ye ala kɛlen k'a kɛ n'o tɛ mɔgɔ kɔni tɛ anw bɛ nin na an b'a kɛ ni ji ye an b'a kɛ ni ji ye kabini n'an bɛ dimi ka boisson min k'a to o dama la ten ka namara sɔrɔ k'o fara a kan k'a kɛ depuis kuma dɔw la an tun b'a sigi dɛbɛnni kan k'a kɛ ka k'an ye chaise 2 sɔrɔ an b'an sigi o kan o tuma na anw ti foyi nege nin na fɔ ala an b'an ka kuranɛ kalan ka tila ka yaasi kalan ka tila ka sabugandi kalan ka tila ka an bɛ se ka ɲɛni min kɛ fandaw ɲɛ an yɛrɛ ye fandan ye ka tila k'an ka fandanya filɛ ka dɔ bɔ k'a di dɔw ma a don
tuma mawulu ko ado maka na to tarabe na gwa kalama ala ka je ala ka jumare ala ka sabuda ala ka kana burne bunyo ke ala ko be ka go ala ko hamu no ya ala ka ya fo ka bama to ala ne ala kira bu ya ka salli ala nabi assalamu alaikum wa rahmatullah abiruka allah no kasogo koloman kilo di awma sefa wari kɛmɛ 5 ni 80 buman o ye 600 ani 40 ye anguru sanbagaw koloman ni buman bɛɛ bɛ di aw ma sɔngɔ kelen na wa nɔgɔya kɔnɔ jɔn kelen de bɛ se ka nin kɛ aw ye bi ne baramuso tɛ aw ka nafɛn dilan usine man di min tɛ bɔ aw jigikɔrɔ fiyewu fiyewu o la sa aw ka sogoko haju fɛn fɛn mana wuli bi a y'aw kunda baramuso suguw kan nɔgɔya butigi baramuso i ta i ka kow ye صارما وصل الغواني وتزل ذكر الأغاني وارمي كلمة لساني وصل مقتومة ناني kasogo koloman kilo di aw ma sefa wari 500 ni 80 buman o ye 600 ani 40 ye anguru sanbagaw koloman ni buman bɛɛ bɛ di aw ma sɔngɔ kelen na wa nɔgɔya kɔnɔ jɔn kelen de bɛ se ka nin kɛ aw ye bi ne baramuso tɛ aw ka nafɛn dilan usine man di min tɛ bɔ aw jigikɔrɔ fiyewu fiyewu o la sa aw ka sogoko haju fɛn fɛn mana wuli bi a y'aw kunda baramuso suguw kan nɔgɔya butigi baramuso i ta i ka kow ye Hurra!